Pinal TV la jama jɛkulu aw ni ɲantuma aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye anw kungo dɔ ye. Anw kungo dɔ ye jɛmukan ye min bɛ tali kɛ ka kunnafoniya di aw ma a wagati la ani kunnafoniya ɲuman. O hukumu kɔnɔna la bi an bɛna babu sigi min kan o ye CEDEAO ye sanction min da Mali kan ani riposte minnu kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ. An ye wele bila an ka politicien jolenba dɔ ma, parti ɲɛmɔgɔ don, USR ɲɛmɔgɔ don n'o ye Nuntogo ye. Nuntogo, i ni ɲantuma. K'i fo k'i barikada maa o maa b'an lamɛn aujourd'hui a ka télé la i ka sababuya la ka bɛɛ lajɛlen don kiramantɔn na k'aw fo k'aw barikada. An yɛrɛ b'i fo i nana an ka jaabi lamɛn o diyara an ye i bisimila an ka kɛnɛ kan. An bɛna don babu kɔnɔna la ni ɲininkali fɔlɔ min ye o ye Nuntogo, CEDEAO ye sanction bi an kan mais est ce que i bɛ se ka hakilina jigin di an ma sanction in yɛrɛ sera ka na cogo di? An sera nin yɔrɔ in na cogo di? N b'i fo k'i barikada effectivement n'i ye jateminɛ kɛ depuis coup d'état kɛra fo ka na se nin waati in kɔnɔna na baara dɔw kɛra o baara jaabi tɔ o de na ni jamana ye nin gɛlɛya la. Fɛn fɔlɔ min kɛra ni hakili b'a la k'a fɔ fanga joso fɔlɔ min kɛra Bandaw kɛra président de la République ye. Bandaw kɛra ɲɛmaa ye jamanadenw sigila ka baara kɛ k'a fɔ kalo 18 o de dira Bandaw ma pour que transition ka se ka baara kɛ élection ka se ka kɛ an ka bɔ ka jamana ka président kura sigi min b'a to jamanadenw bɛ se ka hakilina wɛrɛ sɔrɔ pour que jamana ka bɔ gɛlɛya bɛɛ kɔnɔna na. Jateminɛ kɛra k'a fɔ maa min kɛra ka premier ministre o don o tun ye Mukutari Wane. Baara in bɛɛ kɛra gɛlɛya nana ka s'a kɔnɔna na yɛlɛma wɛrɛ tilala ka don coup d'état filanan wɛrɛ kɛra n'o ko coup d'état de rectification o de na ni a bɛ fɔ min ma Assimi ye président yala or nka d'abord papier fɔlɔ min kɛra charte kɔnɔna na a fɔra ko Assimi tɛ se ka kɛ président ye mais o kɔnɔna na CEDEAO o don CEDEAO ma sɔn ka gɛlɛya kala nka o sɔnna ka taa Assimi ka kɛ président ye normalement CEDEAO depuis yen olu kan ka wuli ka jɔ o ma wuli ka jɔ o y'o ka contradiction fɔlɔ ye. Filanan kɔnɔna na Choguel kɛra premier ministre an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ kalo 9 de tun tora o kalo 9 na baara min kan ka kɛ nka donc o kɔnɔna na o ye baara caman kɛ a nana ka se yɔrɔ dɔ la o ye jateminɛ kɛ k'a fɔ kalo 3-4 tora o ye lettre ci CEDEAO ma k'a fɔ olu tun ye min fɔ k'a fɔ élection bɛ se ka kɛ min na mois de février kɔnɔ ko gɛlɛya caman b'a kɔnɔ ko parce que organe unique na n'i ye jateminɛ kɛ Wane ka waati la o y'a fɔ ko organe unique tun tɛ se ka kɛ mais ninnu nalen comme jamanaden bɛɛ de y'a fɔ ko organe unique ka kɛ pour que sonyɛni ka se ka dabila a ko la donc olu ko bɛ organe unique kɛ o organe unique sigilen ani réforme caman bɛ yen min kan ka kɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ ko élection tɛ se ka kɛ février lettre ci CEDEAO ma. CEDEAO mɔgɔw ko diyagoya ko n'a ma kɛ n ka taa donc ko bɛ sanction ta contre le Mali o de nana ka kɛ donc fɔ kɔsa in na n ka taa lettre cilen CEDEAO mɔgɔw nana o ye waati min de Mali ko n ka taa donc an bɛ kuma ta k'a di jamanadenw ma n'o ye assise nationale ye o assise k'a daminɛ togodaw la communew na ka na se cerclew la ka na se n ka donc région na ka na se Bamako n'a fɔ ko assise nationale ni o hakilinaw taara k'a fɔ jamanadenw k'a fɔ thématique 13 ɲɔgɔn kɛra maaw k'a fɔ hakilina jumɛn b'o la u bɛ fɛ u ka mara cogo di u bɛ fɛ jamana ka bɔ gɛlɛyaw la cogo di hakilina min kan ka kɛ n ka taa donc école ko la hakilina min kan ka kɛ diplomatie ko la hakilina min kan ka kɛ jamana taabolo kuraw la donc élection kan ka kɛ cogo min organe unique kan ka sigi cogo min découpage administratif kan ka kɛ cogo min bɛɛ la o hakilinaw tun taara n ka taa ka bɔ assise la an bɔlen assise la assise y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ kalo 6 ka se kalo san 5 la ko o ka kɛ n ka transition ka kɛ o kɛra assise ka hakilinaw ye o ka belebele tɔnw ye mais an ma min jateminɛ n ka taa o hakilina in kɛlen Assimi ninnu ye chronogramme dilan k'a fɔ ko san 5 in kɔnɔ an bɛ fɛ ka baara min kɛ o ye nin ye donc o kɔnɔna na CEDEAO ye maa bila n ka taa o ye lettre d'abord Mali ye premier ministre des affaires étrangères ani ministre de l'administration territoriale olu wulila ka taa Ghana ka taa papier di k'a fɔ ye n ka taa chronogramme ye nin ye donc o kɔnɔna bɛɛ la Jonathan n'o ye Ghana président a ye Jonathan bila n ka taa k'a ka segin ka na Mali la ko ka kuma mercredi jan tɛmɛlen o nana ka segin ka kuma k'a fɔ ko san 5 in ko président ko n ka taa o san 5 ka ca ko donc il faut que aw ka segin ka a lajɛ n ka taa baara bɛ kɛ cogo min o yɔrɔnin bɛɛ la gouvernement ko an bɛ se ka san 1 bɔ a la ka communiqué kɛ ka tila k'a fɔ ye na CEDEAO y'a bila yɔrɔ min o b'o kɔnɔna na
donc mais c'est là où taranga donc on n'a qu'à se ka barake ko comme Mali élection kan ka kenga donc mois de février la Mali ma se ka ke o nyangini ba bien onkan o ya so nyangini folo to mbe ka ko président anaka du ani premier ministre naka du ngata donc ko lu tse ka voyager o président ministre des affaires étrangères dans les voilà gouvernement to be ngata to o la go kondana donc on allait gasser au kondana faut qu'on a c'est si là-bas min kera sa Ghana donc décision tara ko ka frontière ou be datu ko anga banque no e BCAO ko datu ka fanga donc interconnexion be banque ni nyonga c'est pour ça ni tra carte 16 ans ne be BNDA la folo ni tra ni carte BDM na et tout ça wari retirer donc e banque no kolosele bi nyona machine na o yo débrancher ka boala donc maintenant anga soro mi bi trésor BCAO konana ko soro ngata o yo match o yo compte datu donc gouvernement ti se ka dépenser wala foike o minga miya gelema baye ko ka frontière ou yere datu ko avion kana se kana au konna de la Mali aussi ngata donc e disposition ta ka fo on yere ka ambassadeur ko ambassadeur ka wuli ka boye ngata donc ko ka segi ko jamana la mais sariya sosoro emi ni jatinege c'est da o kelen de ya fo ya ngata donc ko ka fo Amadou Toumantouré ka wati la coup d'état kele ko atete ka démissionner o c'est da o kelen de ya fo ko ibe kati démissionner ni jatinege e fenye ça veut dire ngata donc nyon soso ba konana o CDA ko ni jateme ambassadeur nommé jamana non de abfo ma accord bilatéral nga donc jamana ni nyonche c'est ambassadeur ou nommé au-delà donc traité fou été même ce ka yira ka fo nga donc no nyonye ka fo ambassadeur ou ka boye o citoyen jateme kera ka fo aussi imo mi dadona kola imo ko nga donc imo ni jateme ke jamana mi tara sigi nga donc ka fo nga donc ko dado imo kola Nigeria bola Ghana bola olti imo la nga o dam sika do to me banque centrale tatugulu chikola donc ni ne be jati ne kaleje ça veut dire ma wora bo ko min bo nyoni no e français ngato bara juru français de akay donc kon nana français ka hakilna na bi ko be fembe ke ka Mali ngato ka Mali ni degu ka kay na fo ngato donc be ko na da annunkan pour que angana sika finya soro na be sika sa ci ko ngato bo kala donc ma essayer ka yoro be datu andala ye kuma fo ci ko ngato réaction do kera après gouvernement mbora ka fo désormais frontière ou anya ka frontière be datu kuna sine anye France ka avion do yenga tan tra gawo fa ngata kanga daraw ye ko ni avion wora wula ko pogo do la ko parce que ko se banye ka pogo do la ngata donc hakilna foye français afra aussi ngata donc ko avion bi na ngata français décision ta ko no do ko oluka air français tina ko parce que ko afra ko avion to kanana olu sona ina fa ngata donc olu ye CDAO jamana tan woro nay donc olu yo faranga to sraka e jatimine kera ka fo aussi ngata donc anga partenaire do be ngata donc olu ko dama douala no e Guinée ya ambofo Guinée ya fo ngata donc kala ka frontière ti datu on bara ko mi kada o e ku ka ke ngata donc olu dama douala et puis ngata donc o be Mali de na konnana jatimine kera ka konnana gouvernement e wele wele da vendredi ko jamana de un be ka bo Mali yorobe pour que kaira parce que jamana den to ni jatimine ke c'est là o be sran premier ani français be sran mie Mali de un ka bo parce que olu ka assise la we hakilna me fo ko mo hakilna ma ta bala donc ba yira ka fo ngata donc Mali hakilna meta olu ka hakilna do parce que c'est là o ngata ni jatimine ke ngata gentil au pied parce que na fora ko kalo woro ka se kalo sa duruma olu to ngaka réunion de ke ka fo ambe kalo duru da ambe kalo woro da ma o ambe san fla da ma ambe san kelen da ma o san kelen kono na ma se ka ke donc wala ambe sanction ta akama o konnana ou o se ko ka espère ou yere o kana baraka konnana pour que san kelen ni comme o boti pour que élection ka se ka konnana mais c'est là wo funna ka tema o yere kan parce que Alassane ndi bi ni be ko jukoro ni jatimene ka Alassane kelen na Alassane Amadou Toumantouré ka fatu ala ka hinala aya kuma fanye dona en sigla ka so ambe parola ako bagbo ka kele wulile ngata donc Côte d'Ivoire Alassane kelen ya nyina ale fa ale ka décision ta pour que se ka Côte d'Ivoire sanctionner ka BCAO datugu pour que bagbo nu ka se ka bi allez à fois en son temps président de l'IMOA qu'a fait anti-ferment politique ko ka do IMOA ko la IMOA ngata mi ka jamana de ngata donc ko ka soro ngata la ka fe be ka ka tanye mais ka fo ka be CEDEAO ka IMOA do kelela antika IMOA do kelela o do Amadou Toumantouré ma son ale bara mais aujourd'hui président burkinabé o sona ni kuina avec Alassane mimbe France ka bara jugu bela pour que ngata donc jamana ngata garantie ka tsaka da anka ka fo ka ba fait mais à conséquence y mouye comme ya fo jugu mi wolu yere ka finchama be don on fait on ka finchama be don mais ni jatimene ke crise mi kala fo kana sero de la Côte d'Ivoire en tout cas port principal to Côte d'Ivoire agno blâmer na 75% en port de principal et mi rentrer ko la ngata o kera sénégalais o wolu to sona ka fo ngata côté yor datu
mais n hakili la n ka taa donc bɛɛ y'a image ye Sénégal population de wulila n ka taa k'a fɔ n ka taa donc k'u ka dayɛlɛ o ka don hali Almusa a bɛ fɔ min ma an bɛ fɛn concombre bɛ san yan olu bɛna concombre san ka taa Woni da la yan ka taa n'a ye ka taa ka camion 10 camion 20 ɲɔgɔn n'u fa ka taa n'a ye concombre sera olu fɛ ka taa ka bɔ 50 la concombre sera olu fɛ fɔ 150 180 na donc n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya mɔgɔ hakili la ko anw dɔrɔn don anw dɔrɔn tɛ gɛlɛya bɛ bolila bɛɛ de kan donc réaction na min bɛ yen n'an bɛ se ka min fɔ ni ɲininkali wɛrɛ b'i bolo n b'i ka bila la. Ne bɛ segin kɔfɛ dɔɔni parce que san kalo 18 de tun dira gouvernement ma o ye Bandaw ka gouvernement ye mais Assimi ye serment wɛrɛ de prêter est-ce que a kun 18 wɛrɛ de tun tɛ di o la depuis yen nɔ violation mana dɔɔni donc o de ye n ka taa donc gɛlɛya ye parce que disons n'i ye depuis 18 min dira Bandaw ma donc n'i ye jateminɛ kɛ 9 de tora la mais o ye hakilina min di CNT ɲɛna o y'a fɔ n ka taa ko olu hakilina na k'a bɛ se ka kɛ mais o y'a jateminɛ k'a fɔ n ka taa donc o hakilina na baara in tɛna se ka bɔli kɛ o ye lettre ci CEDEAO ma k'a fɔ ko an de y'a fɔ n ka taa donc k'a bɛ se ka kɛ kalo 8 in na komi a kɛra cogo cogo Assimi tun bɛ n ka taa donc ministre ale de tun ye vice président chargé de la sécurité o ko n ka taa ko jateminɛ kɛra k'a fɔ n ka taa gɛlɛya b'a kɔnɔ a ka se ka kɛ donc maintenant o y'a ɲini en son temps CEDEAO ka kalo 6 fara kan CEDEAO y'i ban sinon ko kuma yɛrɛ tɛ maintenant an bɛ yɔrɔ jumɛn kalo 6 ko kuma tɛ tuguni o san ko kuma de b'a o don ni CEDEAO tun b'a kɛ jusuko ye n'anw sirila ka ɲɔgɔn lamɛn an tun bɛ bɔ a kɔnɔna na mais o kɔnɔna de bɛɛ la maliyɛnw de kan k'a faamuya Assimi ko tɛ Choguel ko tɛ Mali ko don bi min bɛ kɛla Mali kɔnɔ an bɛ bɔ nin kɔnɔna na cogo di bɛɛ kan ka hakili jagabɔ de kɛ c'est pour ça n ko mɔgɔ min kalanlen don maa min bɛ ko dɔn donc olu kan ka mun de kɛ o man kan k'a fɔ ko Mali tɛ se bɛɛ b'a dɔn ko Mali tɛ se ka taa dennin kɔrɔ mais u ka kalan n'u ka ko dɔn Mali bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna na cogo di an kan k'o hakili jagabɔ de kɛ. N tun bɛ n'o question yɛrɛ de poser i kun k'a fɔ nin filɛ nin ye c'est une première président ka se ka malien président ka se ka a fɔ ko an ka fɛngɛ kun an ka sanction in kun ka embargo kun jamana kɔnɔna la ka wuli k'a yira France la k'a fɔ ko eux ils sont prêts ka Mali ka liberté indépendance ɲini c'est une première mais avantage bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ jumɛn an bolo. Avantage ye min ye n ka taa kɔsa na ne tun bɛ mission na parce que n bɛ baara kɛ conseil malien de chargeur la an selen Dakar ka taa discussion kɛ an tilalen ani ka port ani le conseil des chargeurs du Sénégal o y'o hakilinaw di k'a fɔ Mali ye o dɔ de ye donc olu bɔra sani fédération min dilanna d'abord ka taa olu ye malien fɔlɔ sani o ka kɛ sénégalais ye donc olu faw o baw caman ye malien ye donc olu tɛ se ka juguya kɛ Mali la donc o kɔnɔna na an y'o kuma fɔ an bɔlen o la an taara hôtel dɔ la dumuni dunyɔrɔ la dɔ nana an sɔrɔ n ka taa tigi tun bɛ bɔ Niger de a ko e ye malien de ye n ko ayi n ko ne ye malien a ko vous êtes la fierté de l'Afrique a ko kunun an tun bɛ maloya ni Mali ye a ko bi maintenant maa b'o disi bugɔ bi dunuya yɔrɔ bɛɛ maliyɛnw y'a la n terikɛ wɛrɛ bɛ Algérie a ye n wele a ko hali ivoiriyɛnw o b'a fɔ ko bi ko ye maliyɛn ye ko parce que ko danbe ni hɔrɔnya ko Choguel sera ka min kɛ ka taa jɔ tubabuw ɲɛna maa tɛ sɔn ka min fɔ maliyɛndenw ye min kɛ n ka taa donc Assimi tɔgɔ la baara min kɛra pour eux o ye danbe ko ni hɔrɔnya ni halalaya ye an dɔnlen bɔ n'o ye mais dɔw bɛ n'a fɔ n ka taa ko mɔgɔ tɛ balo n'o ye oui parce que ni danbe faden to anw fɛ Mali la mɔgɔ t'a dɔn fo nin tɛ halala ye faden to an t'a dɔn mais min don jamana ka kɛ cogo cogo c'est vrai bi problème bɛ yen est-ce que anw kan ka taa da France ɲɛna ala n'a kɛra kama français anw dɛsɛnna a ye yafa ma a ye ɲɛ ma an t'a kɛ an bɛ se ka sa ka ban de maa o maa min faamuya histoire kɔnɔ denmisɛnnin caman bɛ yen o tɛ Mali histoire dɔn maa caman bɛ yen kalan cogoya la ani adamadenya la o tɛ Mali histoire dɔn parce que pour que i ka Mali histoire dɔn f'i ka bɔ kabila dɔw la f'i ka bɔ n ka taa dɔn i ka kalan k'a ɲini k'a dɔn f'i k'a ɲini n ka taa dɔn k'i yɛrɛ kalan pour que ka se ka dɔn jamana in kɔnɔna na Mali kɔnɔ pénétration ma kɛ tubabu ka nali ma kɛ jamana yɔrɔ si la ni kɛlɛ ma wuli a kɔnɔna na Mali kɔnɔ de i b'a sɔrɔ bi n'i taara Bɛlɛdugu i bɛ tubabu golo sɔrɔ ka taa a bɛ kɛ dundu ye dɔgɔnɔw bɔra ka taa n'i taara i bɛ tubabu golo sɔrɔ ka taa donc kɛlɛ la k'a kɛ dundu ye donc tubabuw donna yɔrɔ o yɔrɔ marifa tun b'o bolo ka tɛmɛ anw kan donc marifa min tun b'an bolo an bɛ mugu de k'a kɔnɔna na mais an ye tubabuw kɛlɛ yɔrɔ bɛɛ parce que an ma sɔn jɔnmaya ma an ma sɔn danbetanya ma an ma sɔn hɔrɔnlankolonya ma halalaya ani danbe ni hɔrɔnya an ye kɛlɛ kɛ n'o de ye ani an ka dusu ka taa ka ban fɛn dɔ la a bɛ fɔ o de la Manden ko faden to ko mɔgɔ man kan k'a dun n'o ye tiɲɛ ye aujourd'hui c'est vrai que gɛlɛya b'a kɔnɔna na c'est vrai gɛlɛya b'a kɔnɔna na mais a bɛ fɔ an ka commerçants ye a bɛ fɔ an ka feerelikɛlaw ye maa o maa n'i ye hɔrɔn ye n'i ye danbe n'i ye silamɛ ye n'i ye dɔ fara kan ka taa lahara i bɛ don jahanama kɔnɔ parce que i tɛ halala ye n'i ye halala ye jamana bɛ yɔrɔ min bi
e man kan ka dɔrɔmɛ 2 kan lahara ni ye nafolo dɔ ngata ni ye wari dɔ ni ye intérêt dɔ sɔrɔ i ka nafolo i kafiriyala i ka nafolo ngata haramiyala ça veut dire a kɛlen n'a fɔ ni ye dulɔ wari dun a kɛlen n'a fɔ ni jinɛya wari dun donc o don maintenant ni silamɛ y'o faamuya k'a fɔ ngata donc jamana bɛ position min na jamana mako bɛ an bɛɛ la pour que an bɛɛ ka se k'a lajɛ ngata jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna na sɔrɔ bɛ yɔrɔ min ngata donc bi GDSM togona industrie n'i y'a jateminɛ ngata a ko camion 100 b'a bolo pour que ka se ka taa Mali minɛnw ta ngata donc port dɔw la ka na pour que gɛlɛya kana se ka kɛ ciment ko in ngata donc bi ngata donc e bɛ se k'a faamuya cogo ko ciment bɛ 20 na du coup tile 2 dɔrɔn ngata donc a fɔra ko crise bɛ dɔw b'a kɛ 12 ye olu ye kafiriya baara de o ye maa haramuya baara de donc an kan ka bɔ o kɔnɔna na pour que jamana maintenir pour que bɛɛ ka jɔ i jɔyɔrɔ la dɔrɔmɛ man kan ka fara kan parce que dotation kuraman na min b'aw bolo o don maaw bɛna fɔlɔ ka nkalon tigɛ k'a fɔ ngata ko grossiste don ni grossiste maa min ye haramuyalen n'o y'a kɛ ngata donc lahara ngata i bɛ ɲininka a ko la jamana ko la bɛɛ bɛ ɲininka lahara n'i sera k'i ye mun de k'i ka jamana ye i bɛ ɲininka o de la n'o ye tiɲɛ ye an kan ka fɛn bɛɛ kɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ mais gɛlɛya kɔnɔna de ngata den ça veut dire jamanadenw bɛ dɔn danbetigiw bɛ dɔn hɔrɔnw bɛ dɔn halalaw bɛ dɔn n'an y'o kɛlɛ kɛ an bɛ bɔ o jamana in kɔnɔna na mais a bɛ fɛn min ɲɛ anw ye bon kɛra cogo cogo an ka danbe n'an ka hɔrɔnya bɛ se ka et tout le monde sera fier d'être malien. Moi j'ai été depuis embargo kɔnɔ encore une fois de plus je suis fier d'être malien parce que min don parce que an bɔra maabaw de la mais mɔgɔlankolonw b'an cɛ la dɛ danbetanw b'an cɛ la mɔgɔlankolon siya dɔw b'an cɛ la mais c'est pour cela hymne national on a dit ennemis dedans au dehors seront combattus. Donc, c'est pour cela que le gouvernement est willing que tout le monde doit sortir. Tchokoroba, Mouskoroba, Demseni, pour montrer, tu vas vous faire un peu diamant. Tu vas vous faire un peu bon au cabo. Au cabo, quand ce n'est pas qu'à faire à bas la France, au cabo, trop minutes de mani, bien couillé, à qu'à filmer qu'à y a fort, Malien Mboka Maliko, Malien Mboka Dambeko, Malien Mboka Horia Konanga Tabini. Maintenant, d'où bala qu'à faire non, anti-C. Machine à donc dunya la tigala ni bangela kana mali kono ni bangela kana dunya kono itado ni bise itise parce que dunya la tigala kono ni ma ube boya ka do ko di la kata o tato la o tado ko be se français ba se ka ko be saji kono na i bangeto ngata itado ibina ke mukoro ba i se ka sa ngata toujours i tato la dugo kono na itado i se ka se ngata i se ka sa toujours dunya fembe risque ba kono na o risque ambo de ta ka baraka na ka jamana horonya ni dambeta ni bi sa do me ka sa dignement pour dire que nya ke faso ni te ndo mi ngani ngakula si en français an ye français ka avion dɔ kun kan ka na Mali la a ko a ka vol suspendulen don vol foyi tɛ na Mali la o inconvénient jumɛn bɛ se ka se ɲangata jumɛn bɛ se ka se Mali ma et puis kun jumɛn yɛrɛ y'a to kɛ France bɛ ka an kɛlɛ nin na France b'an kɛlɛla min na France bɛ fɛ an ka kɛ cogo min na France kan n'i ye jateminɛ kɛ bi maa caman bɛ yen u bɛ marifaw sɔrɔ la ka donc jamana kɔnɔna na ka taa France b'a kalama caman ye image ye o bɛ taa mɔgɔw jɔ ka marifa d'u ma n'i ye jateminɛ kɛ n'an ye histoire ta Libi kɛlɛ min kɛra muso ko de nana ngata donc ka Nicolas Sarkozy ani Kadhafi bila ɲɔgɔn na o de nana ni ngata donc Kadhafi fagali ye ka tila ka taa États-Unis ka tila ka Angleterre ka ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que Kadhafi tun ye hakilina dɔ ta k'a fɔ n bɛ télévision d'aw ma gratuitement n bɛ téléphone d'aw ma ngata a t'a sara Banque mondiale ni FMI bɛ wari min ta ka d'aw ma pétrodollar wari bɛ ne bolo ne bɛ banques créer aw ka dugu bɛɛ kɔnɔna na n bɛ nafolo d'aw ma kɔlɔlɔ min b'a kɔnɔna na k'a fɔ ni n ye nafolo d'aw ma ni n ye miliyari 10 d'aw ma k'a fɔ a bɛ n na a sara n ka tɛ miliyari 12 n jɛra o intérêt kɔ parce que lahara n ka tɛ donc o tɛ sɔn ala tɛ sɔn o ma donc n bɛ nafolo d'aw ma nafolo dalen bɛ n ka taa a bɛ baara kɛ n'a ye tubabu y'a ye n ka tɛ k'o tɛ ɲɛ k'a fɔ ko o bɛ na n ka tɛ donc duniya ɲagami o bɛɛ bɛn n'a kan o ye muso ko don a ko la donc ka Kadhafi minɛ k'a faga Kadhafi fagalen Afrique dɔw ye ngata ni ke Sénégal mɔgɔ ma kɛ ni hakili bala wado o don wado tuma ko tla mɔgɔ kelen min tun banna Kadhafi ka fagali la o tun ye Amadou Toumani ala ka hinɛ la parce que an tete ko danbe kɔnɔna na c'est que maa min y'a yɛrɛ kalifa i la i t'a janfa donc tubabu y'o kɛ ngata ka bɔ yen an ye fɛn filanan ye histoire kɔnɔna na Saddam Hussein ngata donc o nalen ngata George Bush fils o nalen jagoya ngata a y'a ɲini k'a éliminer k'a fɔ ngata ko y'a l'arme nucléaire ngata ko arme bactérienne ko bɛ fɛn bɛɛ kɛla contre la population o nana ngata ka enquête kɛ ka tila ka ngata donc Saddam Hussein minɛ ka taa a bɔ ngata donc a y'i dogo yɔrɔ min ka dugu ci a kama ka tila ka ala minɛ ngata donc don dɔ seliba dɔ la ngata ka na juru don k'a dulon k'a yira bɛɛ la k'a faga donc n'i ye jateminɛ kɛ le monde est un monde injuste
Vietnam kɛlɛ kɛra ngata donc an y'a ye tout ça ngata donc n'i ye jateminɛ kɛ i tɛ se ka fɛn sɔrɔ a kɔnɔna na qui peut justifier k'a fɔ ngata ko kɛlɛ kun ye nin ye mais kɛlɛ kun ye min ye c'est des intérêts stratégiques et économiques Mali bɛ yɔrɔ min ngata fɛn caman man kan dugumakolo jukɔrɔ ji caman bɛ yen ngata donc dunuya laban bɛna se yɔrɔ dɔ la ji de bɛna dɛsɛ ngata donc le plus grand bassin du monde a bɛ ji ngata ressource a bɛ anw de bolo ngata donc a bɛ tesali de wo kɔnɔna na o tubabu kɛlen k'o marquer k'a bila kulu sanfɛ ngata donc a bɛ yen n'i ye jateminɛ kɛ nafolo min b'an bolo la France est aujourd'hui 4e ngata donc hors kɔnɔna na sanu kɔnɔna a b'o de bolo ngata 4e place wulu ngata sanu dingɛ kelen t'o bolo donc filani na i b'a mɛn k'a fɔ ko sanu dɔ minɛna Ivoirien na ko sanu dɔ minɛna nin bɛɛ la parce que ngata ni avion tɛ se ka na donc a tɛ se ka ngata donc o tɛ se ka bɔ ni avion fɛngɛw ye sanu tɛ bɔ donc maintenant o kɔnɔna na maaw hakili ngata k'a bɛ digi an kelen de la a bɛ digi bɛɛ de la donc maintenant n'a kɛra cogo cogo ni fɛn datugula wo kɔnɔna na ko fila don gɛlɛya min bɛ an ma fɔ k'an bɛ se dɛ mais an ko maa min kalalen don o ko hakilina de ta k'an dɛmɛ an ka sebaliya pour que a ka yɛlɛma ka kɛ se ye an b'o de la parce que don min ni kɛlɛ bɛ ban Algérie ye wulila ka jɔ k'a fɔ k'a bɛna a da don a ko la ni kɛlɛ bɛ ban don min CEDEAO an t'a ɲini CEDEAO ka ladɔgɔya anw yɛrɛ t'a ɲini anw ka ladɔgɔya kɔnɔna na mais normalement anw bɛɛ kan ka bɛn de façon consensuelle o discours ni Assimi y'a kɛ n ka taa o b'a jira k'a fɔ il y a l'ouverture pour que débat ka se ka kɛ an ka se ka bɛn ko la pour que an bɛɛ ka bɔ nin kɔnɔna na pour que Afrique ka se ka hakilina kura sɔrɔ mais la libération de l'Afrique partira du Mali c'est pour cela n'i ye jateminɛ kɛ les pays comme le Burkina Faso bi mɔgɔ bɛ révolte la les intellectuels burkinabé Burkina président de coup d'état y'a jɛ tile fila in na nin ko in kama nana il y a Alassane Ouattara donc les Ivoiriens et Alpha Blondy a mis ta date dans politique là il s'est levé il dit que c'est l'incapacité notoire et l'incompétence des dirigeants africains qui ont amené donc à prendre des décisions contre le Mali n'a besoin de l'accompagnement Mali quand accompagner le Mali n'a pas besoin de sanctions contre le Mali accompagnement minga au banao de langata pour mettre le Mali dans des bandes d'accusés pour qu'à le Mali asphyxié donc il y a jateminɛ que aujourd'hui mɔgɔ wɛrɛ bɔra au Sénégal comme Senko que je félicite donc aller à la CAFO injustement, ils sont en train de torturer le Mali. Des intellectuels sénégalais sont en train de lever les petits leurs doigts pour dire que ce n'est pas normal. Au Burkina, donc au Niger, les intellectuels sont en train, dans le monde, partout, tout le monde a dit au Mali de continuer le combat. Nous disons au peuple malien. C'est que tout le monde nous regarde. Donc aujourd'hui, tout le monde pense que nous sommes la fierté de l'Afrique. Et cette fierté-là, on doit mériter et nous devrons continuer le combat. Nous n'allons pas reculer. Nous demandons aux autorités de ne pas reculer, d'être forts. Pour absolument malami bambolo parce que jamana tun karanga donc ka fo Mali de tun kara orisé Mali de karanga jamana la gauchile or beba on donc ka fo am ye kele de ke pour que toi bokana do ambara. Est-ce que an tɛ se k'a fɔ n ko embargo sanction ninnu o tɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔda di an ma parce que an y'a ye jamana caman na embargo jiginna mɔgɔ minnu kan olu ye ɲɛtaga de sɔrɔ bi olu bɛ ka visiter est-ce que nin tɛna kɛ sababu ye ka an ka sɔrɔ an bɛ fɛn minnu ɲini yan nɔ i komi an ka bagan mara sɛnɛ a fɛnw ka se ka dun an yɛrɛ fɛ yan. N'i ye jateminɛ kɛ n ka donc an ka baganw de bɛ taa sigi Côte d'Ivoire Sénégal n ka taa kɛ o faga n ka taa MINUSMA mɔgɔ ninnu o bɛ sogo min dun. O sogo ngata donc a bɛ bɔ Mali saga Mali bagaw de bɛ faga ngata donc Niger k'a don ko parce que abattoir t'an bara donc o bɛ tila k'o sogo deni ka na comme avion tɛna don ngata donc o n'a sogo min dun o n'a a ɲɛfɔ an ye ko jagoya yan sogo bɛ dun donc jagoya yan abattoir o sogo bɛ dun o ye kelen de deux an ka fɛn caman bɛ yen donc an bɛ taa kɔfɛ de ka na an bɛ namasaw sɛnɛ yan an bɛ fruits bɛɛ sɛnɛ yan an bɛ tomati sɛnɛ ne yɛrɛ bɛ tomati sɛnɛ tomati min bɛ bɔ mara ko an ka tomati ka di n'olu ta ye an ka tomati bɛ se ka tile 20 ni kɔ kɛ donc pourquoi an bɛ taa ɲini olu fɛ donc o bɛna kɛ occasion ye maliyɛnw ka don tomati sɛnɛ na o bɛna kɛ occasion ye an bɛ don carotte sɛnɛ na o bɛna kɛ occasion ye an yɛrɛ b'an ka production kɛ Mali kɔnɔ pour développer la chose aujourd'hui un exemple frappant farafinfini n ka taa mɔgɔ tun t'a don kosɛbɛ o mais fini dilanna ninnu da ko ne ma min filɛ zone industrielle ko n'olu tun taara n'o ka fini ye mɔgɔw bara o b'o gɛn de ka taa k'o ka bɔ yen maintenant depuis Choguel bɔra ka jɔ ka fini don a bɛ cogo di i tɛ maa ɲɛnama foyi ye jamana kɔnɔ ka taa ko fini ka taa k'a tɛ fini don bazɛntigiw yɛrɛ min kan ka dɔn ka kɛlɛ daminɛ parce que min don comme a datugula bazɛn kan ka bɔ Allemagne ni fɛnw de ka na n'an yɛrɛ bɛ se k'an ka farafin fini don ka taa donc an bɛ se k'o an yɛrɛ balo an yɛrɛ kɛ ka habillé o la ka tailleur ɲumanw sɔrɔ où est le problème filanan ye jumɛn ye ka taa donc dumunifɛn ɲɛnamaw n'an yɛrɛ bɛ se k'a sɛnɛ an b'a qualité dɔn an b'a ka quantité dɔn ka taa donc foyi tɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'a tɛ se ka sɛnɛ bi n bɛ fraise sɛnɛ na ne ye fraise sɛnɛ daminɛ pour ka expérience kɛ ka taa donc fraise bɛ se ka sɛnɛ Bamakɔ a bɛ dun donc où est le problème donc tout ce qui se passe comme nourriture comme fruits là an bɛ tomate an bɛ fɛn ka sɛnɛ comment ça s'appelle an bɛ nemuruba sɛnɛ an ka nemuruba ka di ni Maroc ta ye an ka nemuruba hali kolo t'a la n ka taa tellement a ka di a ji n'i tilala i tigɛ n ka taa a bɛ kɛ i n'a fɔ sukɔrɔ b'a la donc tous ces produits là an bɛ se ka valoriser an ka ananas bɛ se ka sɛnɛ yan an bɛ jɛgɛ mara yan an bɛ fɛn bɛɛ kɛ donc avec tout ça donc ça va nous donner
pour que en cas donc avec ce que nous avons comme le fleuve, les deux fleuves, l'agriculture et l'élevage peut faire développer le pays. Donc, nani industrie ni ngata usine fitini nous fera ni onka baraka on be se ka balo. Aujourd'hui donc GDSM tche avec tomate sene, avec nafe undlan, avec atrofite mais pomme de terre là. Abe malo sene abe sukoro de la donc konna nga sukoro nu be kala be sene mali ko anga te mi bambulu an bana anga te la anga te nyugo te nyana te frako te ambo futa sukoro men be no sukoro blema o sukoro blema ne ti mo okele amma mbanga sukoro blema ka to ko sukoro jema ta o be ma fa donc sukoro be dlan mali la ivoirien de benasa donc an yere ka se an yere ka dambela anga se anga horoya la an yere be minka anga balo la mais est-ce que o te dum usine nu la trali aba no ya c'est pour la sokol ko ngata donc ko comment texte be wuli ngata ni ala sona ka fo barabi kela yoro to wula ngata baraw ka se ka ngata anga se ka wuli mais gouvernement a anticipé parce que ba donc ka fo ngata donc les sanctions beta de kalo saba kalo nani gouvernement fo la ka war la banque ba wuli la ni no hakla ko ka keuna an ngata donc be min do ambo do an wulu be école clinique en ba do bara nganga ke chumi mais ça sera l'occasion de tirer le Mali en haut avec honneur et dignité maintenant djugu dum ba ko comme ñofo mérite d'être combattu parce que mindo aujourd'hui français mo chamachi kana ngata dobe kofela la dobe kasola bi wulu ngata donc ko dayele o dada toube o be mi fola ngata donc le Mali ne peut pas le Mali ne peut pas le Mali ne peut pas oui denjudi ama fuko le Mali peut mais le Mali va changer le Mali va créer les conditions pour pouvoir donc supporter les fardeaux donc qu'on a tout intellectuel doit nous aider tout patriote doit nous aider tout nationaliste doit nous aider pour en avoir une condamnation mais tous ceux qui vont contre l'aspiration du peuple sont considérés comme des apatrides à combattre. Selon l'hymne national, ennemi dedans, ennemi dehors, mérite d'être combattu. Est-ce que je me suis connecté à la partition parce que je me suis assez rapporté, c'est un peu trop, mais est-ce que je me suis là au père coloré? Malais jeunesse quand la famille on ne peut pas compter sur notre de l'extérieur. On a la mission dans la Chine un jour, une question posée le ministre de la Défense en mission d'État. Comment on développe la Chine? On dans les écoles du monde. Il faut que les Maliens soient défendus. Au niveau de l'État, on a une politique qui est en train de ça veut parce que les ministres et des talakama, les bourses n'ont pas été corrigées. Ambassadeurs de Bamboulou, ils doivent se battre dans tous les pays. Les meilleurs seront envoyés à l'école. Nous, les jeunes peuvent comprendre que tout ça n'est pas dans le bureau. Accepter d'aller dans les bureaux, c'est être un nulard. Accepter d'aller dans le bureau, c'est être un nulard. Parce que ça veut dire que ça fait entreprendre. C'est pour ça que moi, j'ai eu la possibilité que ta fonction publique, là, moi, sont cliqués. Fonction publique là, un cadre a sorti exceptionnellement. Il y aura un an, donc il cadre a, il a sorti donc 100 000, 200 000 francs. Et c'est la chose. C'est pour cela que moi j'ai accepté toujours d'être dans le privé. C'est pour cela que nous invitons tout le monde, à tous les jeunes, il y a d'attacher les ceintures. Dimanche, ça mène méthode sénéra. Kata frola. Kata tomati séné. Kaira maliona, tout est possible au Mali. Kata fraise séné, kaira la c'est possible. Mais je ne sais pas moyen ko non chez marate moyen ko yo ba marate moyen ko yo puis ils ont marate moyen ko j'ai vu des jeunes oui puis ils ont marate Sénégal ngata okara wartigi mami be fraise Sénégal donc aujourd'hui donc au Sénégal il est milliardaire parce que mido pour aller ka fanga ni ki mako be hale fraise là donc aba carton de là aba donc car kono on a dit ngata donc ibasa avec mon bla ko étude du sol ngata pour ka sako ke ka fraise même be papa Sénégal donc au Burkina donc ngata wartigi papa mimbe mangoro do goyavu do be ati te ngata 1 mètre ka avec 2000 bo ngata dantala tabi kuledu kayorola akele nga mangoro sia do ke ngata do ba ko pom ati te ngata do ça veut dire ni ya jati ngata do baram bikela tout ça nous pousse nous jeunes à aller vers la recherche à aller à sortir à dormir ka fo ngata do amé temina do ko paratambulo c'est pas l'état ngata ka fka tsaka barada obema. L'État vous forme, mais l'État vous donne les conditions à travers pour développer votre chance, pour que parce que l'État n'est pas là dans vos familles pour éduquer vos enfants. L'État n'est pas là pour vous donner du boulot. L'État vous donne la possibilité de les former. Nous formons à quoi. Maintenant, c'est que nous n'en sommes pas l'objectif doit être très clair.
Nous, nana, ils doivent retourner au pays avec l'engagement. Nous, nana, ils peuvent développer aujourd'hui beaucoup de choses. J'ai vu un jeune qui était parti en Algérie, en nana, à tomber drone de là. Si on avait un autre aidé là, tu vois, dans la vie, avec ce qu'on a drone de là. Anya y a Malais jeune doit bien le téléphone de l'entourage dans là. Il va que c'est pas possible. Si nous si nous donnons la possibilité à ces jeunes là, on sait la fin donc. Anya do y a un mobile d'autre là ya Malais condamna. Donc ni moyen de doma. Moutar ka saka dans rassemblement fengam beke a beka am saka solution sur là. Anya y a aussi dans cette logique dans ce combat là. Guinée fait mais que nous apprécions car état ka mobile 4 bilibili no ka be fere ka boy pour que saka dans mobile moyen pour que état ka saka resserrer à Yerekan dans une période de crise pour que pour que l'État fasse baloké. Donc les conditions de vie de l'État doivent boire comme nana pour que donc émergence développement aucun gars décidé donc c'est à nous de dire donc au gouvernement au famille parce que nous ne pouvons pas aujourd'hui avec crise qu'on a mon clé entretien c'est plus de 300 000 les V8 alors ils doivent donner V8 ça. Or qu'est-ce que nous ferons avec ces V8 là mon aujourd'hui l'État doit même le ministre de l'Industrie doit réfléchir qu'à l'aider mon usine doit se sur tu comme donc nous le se kana Mali mon moyen de là avec la capacité des Maliens pour engager ça quand mon content nous bon donc mon c'est que nous tous les jours quand bon Mali pour engager développer nous en son temps, on réfléchit là aussi, même au temps de Soumaïla, quand on a usine Mbamolo et Sanoubo usine aujourd'hui, on a actionnaire à 20%, nous donc plus de 20 usines, nous avons capital ou fragnon quand les 25%, on sait que ta bourse là, on a couché, nous avons côté où l'on donc on sait que usine on a waru soro, même ben on a financer, Sanoubo on a donc on a digné c'est bien, on a un Sanoubo, donc on a blanga banque là, donc pour que ça bara au Kenya. Tout ça, au Kanga développé. Aujourd'hui, il n'y a pas de spécialistes des mines au Mali. Sans nous bébo, Mali est à donc sans nous bébo, quantité de bébo, entre donc barabe que la tout donc bay toka djedi. Donc tout ça va nous permettre aujourd'hui, on va y la nègre parti qu'on a nous USR Union pour la sauvegarde de la République, on va y ni bay pour que on a ça hakil na utoro, ka beb la barala pour que jamana ka bogele akonna. Groupe russe Wagner. Ale be anga jamana kono doko ka be an doko ka te an mais an ba jate ne ko ma be ale nafa jumen sirama quelle que soit la situation à toi paniquer no kasi aujourd'hui donc comme anya photo gouvernement ya photo ne gouvernement ya foka bla romenga donc en bout là gouvernement ya foko Wagner te le ministre des affaires étrangères dit ko Wagner te tout beaucoup Wagner ben ko 400 et quelques personnes ça c'est leur problème mais mine de ce qui est important au moins ça donc à fora ko reçu nana fin chama changer là. Parce que mine de follow dans Mali ka dispositif la réunion mbeke au niveau de l'état-major il va sortir maboubé même logiciel mbeke comme Mali armée mo sara donc toi boudé là un capitaine donc j'en suis attesté parce que tout le ministère là ni centaine flaka là donc conseil en communication donc ordinateur mina c'est des ordinateurs souvent clonés donc abina il semaine ka be bon français pour nous donc ambe barakera la France était au courant de tout ça. Mais avec la disposition quoi d'autre espace aérien quoi créer là donc maintenant disposition tara yoro mi ngata donc ne gele be ngata we armée mo yere sigi ngata yoro la ngata donc comme des militaires ko o sigi yoro la pour que aéroport ne yoro chama baraw kera ngata donc aujourd'hui base la ngata donc la structure quoi do créer donc en communication que ne femi ngata donc yelema do no konnana au niveau de l'armée au texte quoi do utanga donc qui va essayer de faire en sorte que on yere ka baraka mino ana anga informatique ne femi no anga yere ka se ka gérer à l'interne notre ebe se ka famia to ko armée konnana jusqu'à présent hado ka ordinateur na entretien ka di privé ou de ma se ka famia to en termes de sécurité donc ne baram bebe kala au niveau du génie baro ka se ka génie ka se ka donc aussi hakilna do soro comme la gendarmerie comme la garde nationale ou ka se ko mo blanga to yoro to la recrutement ka se ka ko yoro la il manque ka se ka ko yoro la baraw ka se ka transmission la même chose inspection na donc réforme courant be kala ni bebe hakilna unta au niveau de l'armée pour que baraw ka se ka sécurité ka se ka aujourd'hui français strame mo bedinye pour ka ko Wagner be ni Wagner na ni yelma de ke ama fa alhamdulillah anya e ka fo frappe be ka ke merci terroriste be ka mine fan chama fait bon français Mali kun ya décidé état kun ya décidé ka fo ko bina base do siki donc no bangas ni bangara yoro la wala ça ka c'est ka sécurité sinsin alisa et hakina e munyo ko c'est une très bonne chose parce que déjà domi fali keranga donc kama auto kar kono ka jini ngata akera horreur yo dans le monde muso kono ma 9 mois ngata donc jenna ana do dendo ben 3 ans 2 mois de jenna muso do ben ngata dembe china a jenna ka to ana de ngata donc anya kolode ça a été quelque chose très dur pour nous. Ay mo do traumatisé
Aujourd'hui, fagali min bi kɛla sur le tronçon ka daminɛ Banyangara kana taa jusqu'à Awo ka tɛmɛ ka taa Bankas ka tila ka taa Koro, il y a eu plus de 200 attaques sur le trajet. Maintenant, au kɛlen ka ban, la garde nationale a été redéployée ka segin ka Banyangara. Et aujourd'hui, donc la situation, la route a été sécurisée à 100% maintenant. Aujourd'hui, c'est que vous voyez, les rebelles gagnent, au tara kulu n'ont fait, au tara n'ont fait, ka kulu jenu n'ont fait, au tara tout du corps, au tara tout jenu n'ont fait. Donc les rebelles y de bola, ni hakili bala le 29, au doigt bola kata vers Burkina Faso, vers Ségué, oui, tatou là, plus de 30 personnes ont été tuées. Au tala ka bouli ka boye ngata kana, jusqu'à ngata donc ici à Kita, kana ozofera do soro ko jeni, katla kata siga songata kata donc quand des gendarmes do soro ngata kata tasuma ou le comme là, parce que panique bi. Aujourd'hui c'est que Barabe kala chuko, aujourd'hui il faut que le peuple soutienne son armée pour qu'on puisse nous débarrasser de tout ça. Hal ni din des terroristes, il mérite d'être tué na yimofa. Il est important que les gens comprennent. Parce que Mindo, ce n'est pas parce que Mokodo, parce que je combats l'injustice. Aujourd'hui, ni jatimena ka hali kado dugu la ngata fla dugu la ngata kele mi nana ka kɛ. Au départ, ma fɔlɔ min ngata kele daminɛ ngata Amadou Koufa do. Kele nana ka se yɔrɔ dɔ la. Amadou Koufa ye fagali daminɛ ngata flaw de la lebari. An bɔlen o la, o y'a yira k'a fɔ ngata ko flaw de bɛ ngata dɔgɔnɔw fagala. Après a yira la k'a fɔ ko dɔgɔnɔw de bɛ flaw fagala. Après, à faire que terroristes de flaw fagala, terroristes de dɔgɔnɔw fagala. Mais finalement, Dieu de dɔgɔnɔw fagala. C'est pour ça que je disais à tout le monde, en tant que tigɛ di ɲɔgɔn ma, aujourd'hui fagali tɛ foyi ye. Population ma foyi kɛ mɔgɔ la. Donc, en ka fara ɲɔgɔn kan, le véritable problème, a bɛ cogo min an k'a gérer. N'an m'a gérer, an ka gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔna na. C'est pour cela que le Mali n'a pas besoin aujourd'hui de cette tuerie là. Il y a des innocents, olu tɛ président yɛrɛ tɔgɔ dɔn. Ils sont là. O tɛ hali ministre tɔgɔ dɔn, mais o bɛ faga. Mais à quelle crise? Mouna o bɛ faga. Ni dina ko don an ka sigi an ka kuma an ka bɛn. Sinon le problème c'est que Ala ye nin di, Ala m'a fɔ maa si k'i ka nin mun. Donc aujourd'hui an b'o position de la. Il est important que ni kɛlɛ ka kɛ jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ. Marifa bɛɛ bɛ yen nord kɔnɔna na. Min bɛɛ bɛ yen marifa bɛɛ ka minɛ. Force doit être au gouvernement de kan ka marifa gérer. Mais sariyaw ka tigɛ tiɲɛ kan. Ni ye mɔgɔ caman ye o murutilen dɔ bi. Dɔw fagala ka donc o faw fagala o ba fagala injustement ka sɔrɔ ma fɛn kɛ. Donc dɔw bɛ dimi pour venger ça. Donc kɔnɔna na o k'a faamuya k'a fɔ ni mɔgɔ sara ka ban i tɛ segin. Ayiwa Asimi ye wele bila an colonel Asimi ale ye wele bila k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ ka bɔ jumadon. Mais au conseil islamique ko ale fɛnɛ tɛ t'o kɔ. Ale ye wele bila maliyɛnw ma. Ko bɛɛ ka taa misiriba la samedi don 14h wagati walasa ka taa duwawu don kɛ ka seli walasa an bɛ se ka bɔ crise in kɔnɔ. E yɛrɛ fɛ o bɛ se ka kɛ solution dɔ ye. Bi an bɛ yɔrɔ min comme n y'a f'i ye cogo min na nasaraw bɛ sanfɛn kelen min ye jama. Chrétien diinɛ maaw olu bɔra ka taga weleli kɛ k'a fɔ ko vendredi ko bɛɛ ka bɔ. An ka silamɛ diinɛ n'o ye Hayidara ye a bɔra ka weleli kɛ. Diko kunu a y'a ka interview kɛ a kumana k'a fɔ bɛɛ ka tugu jamanaden kɔ an bɛɛ ka kɛ mɔgɔ kelen ye. Yen tɛ mɔgɔw o wulila kunu y'o ka weleli kɛ. Conseil national des jeunes olu ye weleli kɛ. Ne bɛ profiter aussi ka USR cɛ ni muso bɛɛ wele nin ko la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Parti politique bɛɛ M5 mɔgɔw mouvement démocratique mɔgɔw n bɛ se k'o fɔ parce que déjà an bɛɛ bɛ se ka kuma olu tɔgɔ la. Mali bɛɛ la cɛ ani muso bɛɛ de welelen don an ka bɔ pour que k'a dɔn ko Mali ko don mɔgɔ ko tɛ. Pour que k'a dɔn jamanadenw de kumana assise la o ye banko ka kumakan de ta. Donc hakilina na aujourd'hui Mali bɛ se ka bɔ cogo min gɛlɛya kɔnɔna na an k'o de jateminɛ. Maaw kana maaw ka kuma dɔrɔn ta k'o yɛlɛma. A dabɔra de n ka tɛ jamana bɛ bɔ gɛlɛya la cogo di. Maa o maa n'i kalanlen don kuranna na n'i kalanlen don ka tɛ dɔn bamanankan na n'i kalanlen don tubabukan na n'i kalanlen don anglɛkan na n'i ye ko dɔn ka tɛ k'a lajɛ n ka tɛ dɔn ka jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya min na i b'o de hakilina fɔ pour que an ka se ka taa. O de la kuma dira bɛɛ ma assise la bɛɛ k'i hakilina ta fɔ. O hakilina ta in a bɛ kɛ cogo di maa si tɛ kojugu fɛ i ka jamana na. Maa min ni kojugu bɛ kɛlaw la o ni ko bɛ kɛlaw la o ka kumaw fɛ an ka bɛɛ lamɛn. N'an ye bɛɛ lamɛn ni bɛɛ y'i ka problème fɔ k'a fɔ ni gɛlɛya de bɛ yen o kɔnɔna na an ka taa an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na. Mais min bɛ se ka kɛ jamana o de bɛ se ka kɛ.
mais marifa tɛ se ka foyi imposer maa kunna mɔgɔ k'o de faamuya mais n'aw bɛnna kumakan ye toden de n'a y'a ta dɔ bɛ bɔ a kɔnɔ o kɔnɔna na n ka gɛlɛya caman bɛ se ka bɔ yen ka jamana ka dɔn fɛngɛ c'est pour cela n b'a fɔ hali bi an ka ko kɛ ni hakili ye an kana ko kɛ n ka dɔn ko jusuko ye n'an ye ko kɛ jusuko ye n ka dɔn a bɛ gɛlɛya parce que comme n y'a f'i ye kuma kɔnɔ maa caman somɔgɔw fagala tuma dɔ la nkalon kan maa caman maaw binna u kan parce que se b'o ye donc o sebaliya n'i ye jateminɛ kɛ bi togodaw la misi bɛ dɔw bolo eaux et forêts bɛ taa biriki o kan dɔw bɛ yen gendarmew se b'o ye n ka dɔn moto kɔrɔ u b'a minɛ nɛgɛso kɔrɔ u b'a minɛ i b'a ye bi n ka ko se bɛ commandant ye a bɛ baga i ma n ka dɔn ka ko dɔw kɛ o de nana ni gɛlɛya caman dugumakolo ko dɔw bɛ yen juges ye n ka dɔn ko jugement kɛ cogo min a kɛra problème ye donc nin fɛn damani de nana ni jamana tiɲɛli ye c'est pour cela n ko n'an bɛ fɛ jamana ka dilan fɛn fila bɛ yen il faut que sariya ka boli a ɲɛma i ye fantan i ye faama ye justice ka k'a ɲɛma ni justice sera ka wuli ka jɔ a jɔyɔrɔ la et que sécurité ka se ka wuli ka jɔ jamana binnen don a disi ka jɔ cogo jamana bɛ se ka wuli et an ka mɔgɔ sɔrɔ min ka kumakan bɛ lami parce que kumakan adamadenw bɛɛ bɛ minɛ ni ka se ka kumakan ye baganw de juru bɛ kɛ olu minɛ donc n'an kɛra silamɛ n'an kɛra danbetigi ye parce que danbetigi ni silamɛya ni hɔrɔnya ça veut dire hɔrɔnya ni danbetigiya o nana silamɛya nana k'o sɔrɔ yan donc n'an y'o ta ka kuma kɛ kan ta k'a fɔ ko jamu min b'i la a kalifala i la de jamu min b'i la pour que au moins i kana se ka jamu lagosi faden to i kana se k'a dun n'o sera ka kɛ ka tɛ jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya la c'est pour ça n ka kuma bɛɛ man b'a fɔ n ko politiki kan ka kɛ danbetigi ni hɔrɔn ni halalaw ye ni aw ko k'a tɛ politiki kɛ k'a to mɔgɔ lankolonw bolo mɔgɔ lankolonw bɛ mɔnɛ don aw la o de kɛlen jamana ça veut dire ni maa kuma na n ka an kana politiki kɛ ɲɔgɔn na o kɔnɔ an kana nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye donc politique mɔgɔw bɛɛ lagosilen don or ni bɛɛ bɛ feere n ka tɛ donc sɔngɔ dɔ la dɔw baw bɛ nimisa parce que dɔw baw ye ɲɔ de susu dɔw ba ye fini de ko dɔw ba o ma sɔn n ka tɛ ka t'o yɛrɛ feere pour que n ka se ka kɛ denw balo maa min y'i yɛrɛ feere k'i denw balo ani maa min ye n ka tɛ donc baara kɛ n ka tɛ donc gɛlɛya kɔnɔna na ka tila ka taa jɔsili kɛ n ka tɛ donc k'i denw balo ka mɔmi feere k'i denw balo ka tuguju feere k'i denw balo o den bɛ baraka sɔrɔ ka tɛmɛ n ka tɛ donc min taara a yɛrɛ feere kan n'an ye jateminɛ kɛ maa dɔw bɛ yen olu ye danbetigi o ye hɔrɔn ye o ye halala ye n'i ye jamana kalifa olu la n ka jamana se ka marché mais min kɛlen jamana in kɔnɔ bi maa min man kan ka kuma jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ olu ma olu da man kan ka don manden hali o tɛ se ka don bulon kɔnɔ ni kuma dira olu ma ko bɛ jamana kuma fɔ jamana bɛ kɛ ɲugutɔ fɛ yen an ka bɔ kɔnɔna na hɔrɔn ni danbew ka na an ka kow kɛ pour que maaw k'a dɔn k'a fɔ n ka an bɛ ko min kɛla mali ko don ne ka ko tɛ parce que ne min b'a fɔ la sini a bɛ se k'a to ne bɛ taa sini e bɛ taa e min labɛnna a bɛ se i bɛ se ka taa n'o tɛ n'a tun fɔra ko Soumaïla Cissé tun tɛ kɛ président ye mɔgɔ tun b'a fɔ ko nkalon don mais ala y'a to a ka ala y'a la se b'a ye n ka taa a y'a sama ka bɔ an bolo an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la. ayiwa an bɛna se babukuncɛyɔrɔ la kumakuncɛ kuma jumɛn bɛ e bolo ani welekan min b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma. Ne b'i fo k'i barika da parce que depuis tile fila n ka tɛ donc i b'a la k'a fɔ k'an kana émission kɛ parce que ka aussi maa min émission lamɛn ka fɛ ka o bɛɛ fo mais ka fo yen peut-être kuma dɔw t'a faamuya n'an ye min fɔ ni min ye kuma ye maa min tɔɔrɔ o n'an filila kuma na kuma kɛcogo dɔ kuma bɛ se ka mɔgɔ dun an bɛ yafa deli o k'a faamuya mais min don an bɛ min fɔ la a bɛ bɔla an dusu de la parce que déjà jamana bɛ position min kɔnɔ o don o de la an bɛ nin fɔ la filanan ye min ye ka wele lase cɛ ani muso ma vendredi bɔli a ye bɔ mali togodaw bɛɛ mali yɔrɔ bɛɛ et puis aw jeunes min aw bɛ se ka enregistrer k'a bila Facebook la mali yɔrɔ bɛɛ a bɛ yɔrɔ yɔrɔ n ka taa donc a y'a bila a ka Facebook la pour que mɔgɔ k'a dɔn Mopti mɔgɔ joli bɔra Bandiagara mɔgɔ joli bɔra Koro mɔgɔ joli bɔra dɔgɔnɔdugu mɔgɔw k'a dɔn filadugu dɔw k'a dɔn filadugu k'a dɔn dɔgɔnɔdugu k'a dɔn bamanandugu k'a dɔn mɔsiw k'a dɔn surakaw k'a dɔn kɔrɔbɔrɔw k'a dɔn bɛlaw k'a dɔn tamasɛkiw k'a dɔn mali bɛɛ n ka dɔn kɔ surakaw k'a dɔn a bɛ fɔ min ma arabuw k'a dɔn mali la n ka tɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen bamanan hali n ka bozoni ninnu hali n ka bozoni ninnu olu k'a dɔn siya o siya n ka tɛ dɔn marakaw aw bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'a fɔ n ka tɛ vous surtout ceux qui sont à l'extérieur vous êtes les ambassadeurs a y'a fɔ a somɔgɔw ye ko kayi ko ka bɔ yɔrɔ bɛɛ pour que an ka se k'a bɛɛ filmer k'a yira dunuya na k'a fɔ anw bɛ an tɛ Asimi kɔ an tɛ Choguel kɔ mais an bɛ Mali de kɔ parce que min don sini an bɛna Mali jumɛn bila anw denw ye pour que nous soyons fiers donc an b'o kɛlɛ de la donc ni kuma digila maa min na an bɛ yafa deli mais min don ça vient tout droit au fond du cœur donc min don nous n'avons pas besoin d'être manipulés et nous ne sommes pas des services an bɛ min fɔ a bɛ bɔ anw jusu de la c'est pour cela an bɛ aussi n'an ye erreur kɛ an b'an ka WhatsApp numéro di n'o ye 116 32 76
00 76 32 76 00 a bɛ se k'an wele k'an corriger pour que an ka se k'an améliorer diɲɛlatigɛ y'o ye k'e yɛrɛ fo k'i barika da muramuso k'i fo k'i barika da ka i ka radio maaw bɛɛ lajɛlen fo télé maaw bɛɛ lajɛlen fo ka directeur fo ka producteur fo ka maa o maa le caméraman maa o maa bɛ yen k'aw bɛɛ fo k'a fɔ ma ko ni ce faso baara la ko ala ka jamana in basigi labanko ɲuman ala k'a d'a ma sutura bɛ ala a bɛ ala de bolo a bɛ fana k'a da san gɛlɛya ala ka silamɛ bɛɛ kisi a la san hɛrɛ ala k'a d'an ma pour que an bɛɛ ka se ka jamana in ka dɔn ko k'a fɛngɛ n b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala de ye a ko an k'ale deli k'a ka d'a ye ala an b'i deli i ka hinɛ anw na shukran donc wasalam i ce n daraji nin welekan ani duwawu ninnu de bɛ dan sigi nin jɛmukan na n'o ye anw kungo dɔ ye a laɲinina tele mɔgɔw fɛ walasa ka se ka aw kunnafoniya bi babu tun bɛ ka boli sanction min ni CEDEAO y'a ta k'a ɲɛsin Mali ma ani riposte min kɛra an ka ɲɛmɔgɔw fɛ an ni Nutogo de ye babu kɛ ka masala an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka layɛliko ɲuman na ala k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma